e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,400,000 ani 500,000 ye i bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Joué kalo tile 21 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw sigi ni k'an ka kunnafoni ni ka ale lajɛ malikunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye Adama Tereta ni ka ale bisimila Adama Tereta min ni ale taamana ka bɔ Mauritanienkaw ka jamana ale kɔnɔna la ni ka na an ka jamana bandiri k'o ta ni k'o di an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ma walasa k'a yira la ka fɔ ko u b'u ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana o ma a kɛra kunu joué kalo tile 20 san 2022 a kɛra ministre min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sifinnaka in yɛrɛ sa ale si bɛ t'i jɔ san 32 o de la a ka baara yɛrɛ ɲɛsinen bɛ bolimafɛn boli n'an ko ma nanzarakan na ko chauffeur ani tobili de ma Mauritanienkaw ka jamana o kɔnɔna la a kɔni y'a yira k'a fɔ a ye kilomɛtiri 1,600 ni ka o de taama tile 45 o kɔnɔna la. Joué kalo tile 20 san 2022 Madame Daniela Korosolaka ale kɔni ni ale ye Nations Unies ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen anw ka jamana o kɔnɔna la a kɔni bisimila an ka ministre so min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma tilelafana tɔw dunnen kɔfɛ wagati min na sa an ka ministre a ye nin musoba ye ni ka ale bisimila ka tila ka kuma da kulo kan ka fɔ ko fɛn min ye Olivier Salgado ni ale ye MINUSMA ka kuma lase la ye ko lɛrɛ 72 de dira ma a ka taga bɔ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana marabagaw kɔni ye nin kuma in ni ka o da u kulo kan k'a yira ka fɔ ko u kɔni tun ye kangarimada kɛ nin kamalen ye a bɛ waati bɔ u ka ɲɛmaaw yɔrɔ la kabini joué kalo san 2022 a yirala ka fɔ ko a ka bɔlɔlɔkan n'an ko ma ko tuti a kɔni bɛ kumalangolow ni ka olu fɔ a y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye Ivoirien ka finitila ka 49 minnu ni olu nana an ka jamana o kɔnɔna la yan joué kalo tile 10 tɛmɛnen ko an ka jamana marabagaw kɔni ladɔnniyala ninnu maa ninnu olu ka nali la an ka jamana marabagaw kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o ci k'a yirala ka fɔ ko a ye nin kuma nin ka a fɔ ko dalu minnu bɛ a bolo k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɔra nin maa ninnu nali olu kalama ko a ka o daluya ni ka o di. Goodluck Jonathan ni ale bɛ an ka jamana o kɔnɔna na a bɛna lɛrɛ 72 ni ka o de kɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnen na sa an ka faba kɔnɔna o la yan nɔ kunu ani an ka maaba caman an'u sigira ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya bi Goodluck Jonathan ani an ka jamana marabagaw fo ka taa se parti politique mɔgɔw ma an'olu fana bɛna sigi ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya. Malien de 1,305 minnu n'olu bɔra Algérie, Arabie Saoudite, Chine, Niger,
Chad ka taga se Gabon, Japon, Angola, ale ni Libye fo ka taa se Egypte ma, Suède ani Maroko. Ni maa ninnu kɔni u bisimilala anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ mais kalo tile 11 fo kana se juillet kalo tile 19 o ma. Nin kunnafoniya in kɔni dira minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ anw ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛ olu ɲɛnabɔli o ma. A kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni na cɛ maa 1,164 ani 4 o de kɔni tun bɛ a la, muso 49, denmisɛn 92. Faba nominalikɛla ba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Ivoirien ka fintigila ka 49 minnu ni olu minɛna anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an ka faba kɔnɔna la nɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw olu kɔni dayɛlɛla walasa ka se k'a yele ni ka o sigi ni maa ninnu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka ko olu kan. Maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko yala ko ni bɛnkan kuma tɛmɛna anw ka jamana ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko yala ko tɛ fisaya nin ko in na wa. Bi sɔgɔmada in na alamisa juillet kalo tile 21 san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 4 wagati ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 5 o wagati ma sa ma amara fɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ta ni ka anw ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ Kolokanikaw olu fɛ yen nɔ. Kolokani ale bɛ Kulukoro o mara la. Ni maa ninnu kɔni sigana taara k'a fɔ ko Jehowa maw ko olu de kɔni don. Sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la sa serebolomaw y'a yira k'a fɔ ko marifa cikan de kɔni ye maaw lakunu ni ka bɔ sunɔgɔ la. Bamakɔ ni Kolokani yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 120 o bɔɲɔngo de don. Ni maa ninnu yɛrɛ kɔnɔna na maa 8 bolimafɛn sen 2 o de la n'an k'o ma ko moto ani pick-up bolimafɛn sen 4 o fana 2 la. Ni wagati in na kɔni an ka finitigilaka maa 4 olu kɔni fagara. Maa dɔw olu joginna o bololamina caman fana tiɲɛna. Ni wagati in na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko fɛn min ye Malilɛ ale sɔngɔ kɔni dɔ farala a kan an ka jamana o kɔnɔna la nɔ. Malilɛ min ni ale tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 30 sisan a bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 40 o de la. Malilɛ sannaw olu de kɔni bɔra nin ko in ale kalama butigitigiw ta fanfɛla o la. Malilɛ feerelaw olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔw kɔni farala Malilɛ ale sɔngɔ kan fɛn minnu bɛ kɛ ka Malilɛ ni ka o dilan walasa ka se k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ nɔnɔ kumu ani yawuri ye sa ko o fɛnw de kɔni olu sɔngɔ gɛlɛyara diɲɛ seleke naani fan bɛɛ o kɔnɔna la. O de kɛra sababu ye n'o ka dɔ fara Malilɛ ale sɔngɔ kan an ka sugu kɔnɔnaw olu la ko dɔ farala kan kabi juillet kalo tile 15 tɛmɛnen san 2022. Ni wagati in na an bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ. Kabakɛnɛ kɔni ale bɔlen don Kucalakaw fɛ yen nɔ nka kabakɛnɛ u bɛ k'ale jeni ni ka o san sefa wari dɔrɔmɛ 16 ka taa se sefa wari dɔrɔmɛ 20 o ma. Sannikɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnen na ko kaba yɛrɛ kɔni tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 5 ka taa se sefa wari dɔrɔmɛ 10 o de ma. Nka kaba feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko kaba min kɔni bɔlen don nin wagati in na ko nakɔ kɔnɔ kaba o de don. Ko fɛn min ye foro kɔnɔ kaba ye ko se ma ko o ma fɔlɔ ko ni o kɔni bɔra kaba dɔ bɛ bɔ ale sɔngɔ la sugu kɔnɔnaw la. Karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɔni bɛ ka u ka sariya ni ka o sigi dugu caman o ka burakaw olu fɛ yen nɔ. O dugu dɔ de ye Sarawi, Taso, Sanwa ka taga se Fawuruma o ma. Nin dugu kofɔlen kɔni maa tila bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛlaw de ye fo ka taga se mɔnikɛlaw olu ma. Ni wagati in na sa karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni kelen don ka u ka sariya ni ka o sigi u kan. U bɛ ka diinɛ ni ka o ɲɛfɔ ni maa ninnu ye. Nin dugu kofɔlen yɛrɛ ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 15 o de don. Samiya ale kɔni donna an ka jamana o fan caman kɔnɔna la ni wagati in na. Nka sɛnɛkɛlaw olu kɔni jɔrɔlen don ka sababuya kɛ fɛn min ye nɔgɔ ye n'an ko ma nanzarakan na ko angɛrɛ olu kɔni tɛ ka o sɔrɔ. Kucala mara ni a ka taa se san ma sa olu kɔni sɛnɛkɛlaw olu ye nin kuma ye ni ka a fɔ kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni olu y'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛ ka se ka hali u ka nɔgɔ kilancɛ ni ka o sɔrɔ walasa ka se ka u ka san 2022 sɛnɛ ni ka o baaraw ka olu daminɛ. Yoroso lamini na sa olu sɛnɛkɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko samiya kɔni ale doncogo o bɛ ka ɲa nka maka baasi olu fana ye u ka jɔrɔnanko ni ka o yira ka taga se nɔgɔ ale sɔrɔli gɛlɛya o ma. An bɛ taa
taa ko kan kibaru la an bɛ taa kɔdivarikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma ale kɔni welela a jɛɲɔgɔnkɛ o fɛ n'o ye Cyril Ramaphosa ye Cyril Ramaphosa yɛrɛ sud-africains ka jamana ɲɛma ye fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye kunu juillet kalo tile 20 ka taa se fo juillet kalo tile 23 a bɛ n'o kɛ sud-africains ka jamana o kɔnɔna la a taa kun kɔni ye fɛn min sa o de ye Pretoria sira ale ni Yamoussoukro sira ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ o kan jamana ɲɛma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye sa sini juma ani Cyril Ramaphosa ni maa fila bɛna sigi ka kɛrɛnkɛrɛnni kuma ni ka o kɛ ni jamana fila taabolo ani ɲɔgɔn cɛ la n'u tilala o la sa fɛn min ye sibiri nata in ye Ivoirien ka jamana ɲɛma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a bɛ na i kunda Urban kasobon o kɔnɔna kan o kasobon min yɛrɛ Nelson Mandela ale ye a ka san 18 ni ka o kɛ nin kaso in kɔnɔna la san 27 kaso o kɔfɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de kun ye hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni ala m'an ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ no sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an tɛ kunnafoni datugu ka sɔrɔ tunga lafiya maaw olu ka kunnafoni nama o da aw kulo ka tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye sanga an'a ka waati e maa min kɔni bɛ yen nɔ sa ko terrain b'i bolo i t'a dɔn i bɛ se k'i ka terrain jɔ cogoya min na tunga lafiya maaw olu wele walasa i bɛ se k'i ka terrain ma u ka jɔ i ka terrain n'o y'a sɔrɔ titre foncier don tunga lafiya ma u b'i ka terrain jɔ damu lafiya la k'a di i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma sɛgɛn tunga lafiya ma n'i bɛ fɛ ka i sen don u ka tɔntini na sa n'an ko ma ko tunga lafiya ma olu ka tɔn u ka tɔgɔ sɛbɛnni olu baaraw olu daminɛna kabini juillet kalo in daminɛ la a bɛ to sen na fo août kalo o nata in na o tuma na tunga lafiya ma o nana tungaranke olu lafiyali kama aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ